Adama foli ni waleɲumandɔn an b'o kɛ k'o di maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ma ni ye an sigilen ko kura tuguni an ka laadalasigi kɔnɔna la n'o ye an ka gafe kunnafoni ye. Adama an b'a fɔ gafe kunnafoni baara ka daminɛ tɛnɛn ka taa bila fo juma la, ayiwa an bɛ don min ye gafew ayiwa kalimu karamɔgɔ kelen ko ka sɛbɛnni kɛ, sɛbɛnni min n'u b'a kɛ nanzarakan na. Nanzarakan anw b'a b'o la ka na bila bamanankan na. Ayiwa a kun de bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na, o de b'an bila sigi ninnu de kɔni fɛnɛ la nɔ. Ayiwa maa o maa ni e de b'i sɔgɔ anw na an ka waati ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la, an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Adama kunun i b'a ye k'a fɔ an ma se ka don nin kɛnɛ in kɔnɔ k'a sababu kɛ ayiwa ko caman ye, bari an y'a fɔ an bɛ kunnafoni di nka kunnafoni tuma dɔ la an bɛ bɔ an bɛ taa ka taa ɲini fɛnɛ, bari nin ye an ye mun ta sɛbɛnw kɔnɔna la an bɛ ayiwa o ɲɛfɔ n'an ka faamuyaw ye ani an ka dɔntaw yɛrɛ kɔni ye gafew karamɔgɔw kalimu karamɔgɔw olu y'a fɔ cogoya min na. Nka o t'a bali adama ni maaw ye an wele yaasa u yɛrɛ fɛnɛ ka couverture médiatique la reportage n'a ɲɔgɔnna an bɛ bɔ an bɛ taa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ o n'a ɲɔgɔnna si caman adama nin bɛɛ lajɛlen bɛ an ka baara in kɔni fɛnɛ la. O de kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye kunun an ma se ka don sigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna la, nka o hakɛto ɲini an b'o kɛ maliden bɛɛ lajɛlen fɛ. Adama an bɛ foli ni waleɲumandɔn k'a kɛ bɛɛ lajɛlen na, n'an y'o kɛ an b'a ye k'a fɔ gafe min ma ɲɛkɔrɔ o ye fila ye. Fɔlɔ o de ye soir de Bamako ye, ayiwa filanan o ye indicateur du renouveau ye. Ayiwa soir de Bamako kɔnɔna la adama ayiwa an n'an da don kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an bɛ waati min na énergie eko a kɛra bamananw ka kuma don ko bo a cira bugurijɛ la a bɛ ɲini ka ko o ye. Bi an bɛ waati min na ayiwa da bɛ wa sunɔgɔ yɛrɛ kɔni o tɛ maa si yɛrɛ maa caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye. Bi an bɛ waati min na min ye ayiwa conseil d'administration min yɛrɛ kɔni kɛra a ɲinina énergie directeur yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ ayiwa min ye kumakan minnu fɔra a kɔnɔ ani min ye baara ninnu kɔni tɛmɛna cogoya min na ni o ye groupe mu 27 min sanna ni olu yɛrɛ kɔni barila ka yelen. Ayiwa i b'a ye k'a fɔ dana don a kuma yɛrɛ kɔni fɛnɛ la kiiri a wulilen bɛ a nɔfɛ nin waati yɛrɛ kɔni fɛnɛ la. Adama o ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ bi n'an ko an bɛ ɲɛfɔli kɛ min ye Musa Mara wa a kɔni ka kuma la a ko a ye bisimila walima min ye minisiri fila olu ye bisimila yɛrɛ kɔni bila a ye. Ayiwa ni o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sadio Kamara ale ni Abdulayi Mayiga. Ayiwa Musa Mara kɔni y'a jira k'a fɔ ani ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kumara jamana maracogo ani jamana ka ɲɛtaa ani cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni a kun bɛ se ka cɛ cogoya min na lafiya kɔni fɛnɛ la ani o tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ayiwa jamana yɛrɛ kɔni a kan ka bila minɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ a ko u da donna nin kuma ninnu kɔni fɛnɛ la. O ka bɔ yen ne yɛrɛ bɛnkɛ dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ fanga min ni ayiwa fanga ɲinitɔ min ni a ba n'ale b'a kunna ni a ka kiiri bilalen bɛ kalo kura yɛrɛ kɔni fɛnɛ la o ma bali dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a k'i to jamana yɛrɛ kɔni kɔ kan ayiwa min ye nanzara olu ka kunnafonidisow ye u ka ɲininkali k'a la ɲininkali min ni dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko n'a ye a ka jamana ka se ka o labila k'a ka jamana ka se ka o yɛrɛ kɔni ko o fɛnɛ buruja ayiwa i b'a ye k'a fɔ fasiri olu ye faamuya min sɔrɔ a la olu ka yeta an n'an da don o fɛnɛ da adama o di maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa o maa ni olu de kɔni sɔgɔlen bɛ anw na an ka waati ninnu kɔnɔna la k'a daminɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dama ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mamadu Fa Senpara honorable an b'a fo ka waleɲuman dɔn fo ka taa se Kalilu Senpara universel media an bɛ a fo ani a ka super GT an bɛ foli kɛ u bɛɛ lajɛlen na ka bɔ yen an ka don mairie kɔnɔna la Umaru Togo an bɛ foli k'a la monsieur le maire ani a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ka taa commune 1 impôt kɔnɔna la a ka diya Mali impôt a bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna la an bɛ o fo commune 1 impôt kɔnɔna la Fatumata Bagaga ale ni Fanta Sise olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la Alu Konate min ye Bamakɔ kura an bɛ Bamakɔ kura bɛɛ lajɛlen fo ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la nin waati in na adama ni an bɔra jamana kɔnɔ an bɛ taa Gambi ale Bajalo bɛ yen nɔ an bɛ Bajalo fo ani a furucɛ ka taa Faransi min ye an yɛrɛ ka musokɔrɔba ye Den Fatu an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn fo ka taa bila an kɔrɔkɛba yɛrɛ kɔni fɛnɛ la Baba Kane fidèle à son poste grand frère an b'a fo nin waati in na an bɛ maliden cɛman ni musoman fɛn o fɛn ni olu kɔni bɛ jamana kɔnɔ a ka kɛ jamana ko kan ye an bɛ bɛɛ fo an bɛ tunkarankew u bɛɛ lajɛlen kɔni fo waati a bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna la adama faamuya sɔrɔla nin na ayiwa an bɛ sigi teliya la ka don an ka gafe kɔnɔna la min ye a kɔnɔ kuma ye ka se ka o ɲɛfɔ malidenw ɲɛna nka yanni o cɛ an bɛ taa sugu la universel media
Jen izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansinw humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali. Adama bamananw ka kuma don ko tani ka segin bana a tɛ jɔni to bi an bɛ waati min na wa n'i ye an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ɲugu o de kɔni bɛ wuli ni ɲaga ye bamananw ka kuma don a bɛ fɔ min ma ko énergie ale DG kura ni o ye a ɲɛmaa kura yɛrɛ kɔni fana ye wa wele bilalen bɛ a ma min ye conseil d'administration min yɛrɛ kɔni bɛ yen olu ye sigi min kɛ yaasa groupe 27 o bɛ se ka san cogoya min na min b'a to malidenw ka gɛlɛya n'u ka tɔɔrɔ n'u ka ɲani o camanba bɛ se ka bɔ o la wa i b'a ye k'a fɔ o groupe min ye n'o yɛrɛ kɔni sanna walima ni o wari yɛrɛ kɔni bɔra o de kɔni nana tabila forobamugu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la i b'a ye k'a fɔ bi wari a dunna a yelenna wa walima min ye groupe minnu yɛrɛ kɔni nana olu ma se ka u jɔyɔrɔ kɔni fa wa ayiwa i b'a ye k'a fɔ o de bɛna ni kurantigɛ banbali yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye anw ka duguba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra a kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye kiiri tigilamaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma sunɔgɔ u ye wuli ka jɔ ka se ka o yɛrɛ kɔni ko o fanga yɛrɛ kɔni bonya min b'a to tiɲɛ a bɛ se ka da malidenw olu yɛrɛ kɔni tulo kan cogoya min na an ko bi an bɛ waati min na adama a ɲininen bɛ min ye ministre des finances wa ale kolo kumaba dɔ kɔni bɛ yen nɔ e ko min bɛ tali kɛ ale yɛrɛ kɔni lamɛnna ayiwa yaasa ayiwa a kɔnɔ kuma ani groupe ko a donna da min fɛ a bɔra da min fɛ ale yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ ye min y'a la a bɛ min dɔn a la a k'i da don a bɛɛ lajɛlen kɔni na ka a ɲɛfɔ ko bi an bɛ waati min na groupe ko i b'a ye k'a fɔ a kɛlen bɛ ka min ye ayiwa ɲuguɲugu ni ɲagaɲaga caman yɛrɛ kɔni lawuli bi an bɛ waati min na malidenw olu kɔni ye a laɲini ayiwa min b'a to ayiwa kunnafoni o bɛ se ka di olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma cogoya min na ayiwa dusukun ɲani dusukun kamanagan min yɛrɛ kɔni bɛ u la tɔɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ u yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan min ye ayiwa dusu olu na se ka da cogoya min na waati tɛmɛlen maa caman kun ye a filɛ ko énergie ayiwa o baarakɛlaw olu yɛrɛ kɔni dɔrɔn kun don nka bi an bɛ waati min na e ko bɔ ma kɛ énergie yɛrɛ kɔni kɔnɔ wa an bɛ taa cakɛda wɛrɛw kɔni fɛnɛ la tɛgɛ bɛ ka da olu yɛrɛ kɔni kan ka bila ɲininkali hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko bi an bɛ waati min na min ye ayiwa énergie ale maa caman olu yɛrɛ kɔni lamɛnnen yɛrɛ kɔni bɔlen kɔfɛ ayiwa i b'a ye k'a fɔ min ye directeur min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ bi ayiwa ni o bɛ tali kɛ ayiwa énergie yɛrɛ kɔni fɛnɛ la bi ayiwa min ye direction yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye olu yɛrɛ kɔni bi an bɛ waati min na eco caman yɛrɛ kɔni ayiwa makɔnɔlen tɛ brigade pôle économique yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ a ko bi an bɛ waati min na ɲɛ a kɔni jɔlen bɛ kiiri tigilamaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la min b'a to ayiwa groupe ko in a ɲɛ a bɛ se ka sɔrɔ a sɛbɛn a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka walawala cogoya min na malidenw kɔni na kunnafoniya yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ lamini seyidu tarawele bɛɛ b'a dɔn minisiri ni ale énergie minisiri kɔrɔ ye kɔni fɛnɛ ye e ko ni ɲininkali in kɔni na a tɔgɔ o ma bɔ a la koyi u ye lamini seyidu kɔni wele ka se ka ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ɲininka min b'a to ayiwa malidenw olu yɛrɛ kɔni na kunnafoniya yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ kurantigɛ min ani groupe min n'a fɔra ko k'o san n'a ma sa santigiw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la adama
o ka bɔ yen an bɛ waati min na kunnafoni min ni a yɛrɛ kɔni sɔrɔla o b'a yira k'a fɔ gurupu 27 ayiwa olu de kɔni kun kan ka sa i b'a ye a gurupu dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kabini waati min na olu bɛna essayer ayiwa gurupu olu yɛrɛ kɔni ye tasuma yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta bi an bɛ waati min na o kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye pôle judiciaire olu kɔni ye ayiwa min ye énergie maa ɲɛmaa n'o o ye a directeur ba yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a ka bɔ min ye kuma ye yaasa malidenw olu na se ka faamuya yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la cogoya min na o sababu bɛ kɛ jumɛn ye o de ye conseil d'administration olu minnu ni olu yɛrɛ kɔni sigira ka groupe ko ani a wari ka se ka a bɛɛ lajɛlen k'o kofɔ i b'a ye k'a fɔ min ye ministre directeur yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ale na kɛ min ye o conseil d'administration yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ayiwa a ɲinini b'a fɛ a ka bɔ min ye ka se ka kunnafoni k'a bɛɛ lajɛlen kɔni di kiiri tigilamaw ma min b'a to groupe ko a ɲɛ a bɛɛ lajɛlen o yɛrɛ kɔni fɛnɛ o na se ka dɔn a ko bi an bɛ waati min na min ye jamana ɲɛmaa colonel Asimu Goyita a bɛ fɔ min ma ko conseil spécial ni o ye ale ale kɛrɛfɛmaa yɛrɛ kɔni dɔ ye e ko i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ ani ayiwa a makɔnɔlen bɛ ka bɛn ni nin groupe ko in yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye adama o ka bɔ yen ayiwa min bɛ tali kɛ ministre de l'économie ayiwa ale maa ɲɛmaa dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ e ko an bɛ waati min na ɲininkali o ma kɛ ale la wa a ko bi adama an bɛ waati min kɔni fɛnɛ la min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa ɲɛmaa caman na ka bɛn ni groupe ko in ye e ko caman ma i yɛrɛ sɔrɔ garde à vue o yɛrɛ kɔni kɔnɔ wa tiɲɛ don wa nkalon don wa bi an bɛ waati min yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ayiwa min bɛ tali kɛ président du conseil d'administration de la société EDM n'o ye ayiwa énergie olu ka conseil d'administration a maa ɲɛma Abdramane Dambele bi an bɛ waati min na e ko ale yɛrɛ fɛnɛ tɛ garde à vue o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa ayiwa garde à vue min ni o kɛra k'a sɔrɔ Lamini Seydou olu yɛrɛ kɔni ta yɛrɛ kɔni tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ a ko bi an bɛ waati min na min ye douane a maa ɲɛma dɔ e ko o fɛnɛ tɛ garde à vue la wa k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ groupe ko ani yuruku min bɛ énergie yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko bi an bɛ waati min na min ye maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ jɔlen bɛ kiiri tigilamaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la nka bi an bɛ waati min na n'i ye EDM yɛrɛ conseil d'administration yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta maa 7 ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ EDM yɛrɛ kɔni maa 7 ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye minisiriso 7 a kɛtɔ b'a la ayiwa min ye minisiriso 7 olu kɔni ka maa de bɛ EDM ale conseil d'administration yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka fara min ye EDM ale baarakɛlaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan bi an bɛ waati min na kiiri tigilamaw u kɔni u tɛgɛ dara maa caman kan wa maa caman yɛrɛ kɔni ka kumakan lamɛnna u yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ dɔɔni min ye ayiwa tiɲɛ o kɔni o na bange maliden bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ ye Laya Jara ale tɔgɔ sɛbɛn don ka bɔ soir de Bamako ale kɔnɔna la adama halisa an na to o soir de Bamako kelen kɔnɔna la Maimuna Dunbiya nin ye ale kɔni ka fasiri ye a b'a yira k'a fɔ min ye Musa Mara ni ale ye commune 4nan a kɛra o maire ye wa min ye ministre fo ka taa se jamana ministre ɲɛmaaya kɔni fɛnɛ ma a ye nin bɛɛ kɛ parti min bɛ ni o tɔgɔ de ye yɛlɛma changement ayiwa o maa ɲɛmaa ayiwa o kɔni o dɔ fɛnɛ don ayiwa Musa Mara wa i b'a ye k'a fɔ o parti kelen u ka cɛbɔ de ye Musa Mara ye kalafili nata ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ayiwa Musa Mara ayiwa a ye campagne de daminɛ wa walima min ye maliko de don wa maa caman kɔni b'a la ka i yɛrɛ kɔni ɲininka Musa Mara a kɔni ye a yira k'a fɔ waati tɛmɛnen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a ye weleda kɛ weleda min na an bɛɛ lajɛlen kɔni ka fara ɲɔgɔn kan a ko ale ka weleda kan min n'a kɛra ka bɛn ni kari don ye janvier kalo tile 7 san 2024 wa a ko a laɲini de ye mun ye o de ye ka se ka cɛmancɛla fanga ka kɔkɔrɔma don a bɛ se ka san yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na a ko ale ka weleda kan min yɛrɛ kɔni kɛra jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni u ye ale yɛrɛ kɔni jaabi a ko bi an bɛ waati min na min ye ministre de la défense ye n'o ye Sadio Kamara fo ka taa se min ye administration du territoire ma ni o ye ayiwa jamana kumalase la ayiwa fo ka taa se min ye kalafili labɛnba ani min ye fanga cɛbɔli ayiwa o ministre ko u kɔni ye ale ka wele ka se ka o yɛrɛ kɔni o jaabi a ko ale yɛrɛ kɔni bɛ a yira k'a fɔ bi a nisɔndiyalen don wa a dalen don min ye a ka jamana la a dalen don a ka jamana marabaaw la wa min ye jamana ka ɲɛtaa ye ale kɔni ale sigilen bɛ ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a ko bi ayiwa ale kɔni dalen b'a la min ye kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min ni o kɛlen filɛ ale ni minnu ye bisimila minɛ ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ka bɛn ni cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a ko ale dalen don a la a na kɛ kunkɔrɔta ye jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma
bayi o fɛnɛ tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen musa mara min ye janvier kalo tile 7 kɔni ye a kɔni a y'a fɔ k'a ye wele da yaasa an bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ don cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma a ko an bɛɛ lajɛlen ka kunkɔrɔta ni kunnawolo ani an bɛɛ lajɛlen ka ɲɛta o bɛ sɔrɔ o de kɔni kɔnɔna la a ko bi an bɛ waati min na ayiwa cɛmancɛla fanga olu kɛlen kɔ ka san yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ ayiwa ko o de ye diyagoya ye o de kɔni ka ɲi an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma a ko bi ni min ye gɛlɛya ye a ko a kɔni bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa k'a dogo tɛ maa si yɛrɛ kɔni den kelen na gɛlɛya dɔ o ye jumɛn ye o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kɛlɛjugu min binnen bɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ayiwa n'a kɛlen bɛ sababu ye jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bannen bɛ ɲɔgɔn na ayiwa a ko yaasa an ka se ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'an ka jamanaden a kelen o kelen ayiwa i kɛra sema maa ye o ayiwa i kɛra min ye CSP yɛrɛ kɔni maa ye o walima e kɛra min ye banbaaci yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye n'a ma ɲa i ye jamana kɔni den ye musa mara kɔni y'a yira k'a fɔ ka kuma da ayiwa ani ka bɔ da k'a di bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma yaasa an na se ka sigi cogoya min na ka kuma an yɛrɛ dama o yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma ɲa jamana ɲɛma kolonɛl asimi goyita nin kɛra ale yɛrɛ kɔni ka wele dakan ye ayiwa aw bɔlen kɔfɛ a la a ko min ye gɛlɛya filanan yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ko o dogon tɛ maa si yɛrɛ kɔni den kelen na ko o de ye min ye kuranko dɛsɛ min yɛrɛ kɔni bɛ anw na a kɛlen bɛ sababu ye maa caman ka baaraw olu jɔra dɔw yɛrɛ kɔni ka baara olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tiɲɛna a ko nin waati na an kana dogo ɲɔgɔn na min ye kuranko a gɛlɛya o kɔni o bɛ yen ayiwa an bɛ waati min na a nafaamu a na se ka latɛmɛ nka waati min na ni maaw yɛrɛ kɔni na sɛgɛn u farikolo la ni maaw yɛrɛ kɔni bɛna bila min ye sunkalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fo ka taa bila tilema yɛrɛ kɔni fɛnɛ la e ko malidenw olu yɛrɛ kɔni n'a kɛ cogo di ayiwa o kama ayiwa musa mara kɔni ye wele da kɛ maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan min ye kɔkɔrɔmadonni ye ka se ka o ta k'o ɲɛsin an ka cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma min b'a to gɛlɛya bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na se ka bɔ a kɔnɔ cogoya min na a ko minnu sigilen bɛ n'u u tɛ kuma la ayiwa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka laɲini de ye cɛmancɛla fanga ko a ka dafiri k'an ka da la k'a fɔ ko mori min ko ɲinɛ tɛna diya ko a tɛna fɔ a n'a ka walankoloni yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔ a ko bi an bɛ waati min na ayiwa min ye jamana ale ka terrain de vie ni o bɛ tali kɛ a ka budget yɛrɛ kɔni fɛnɛ la musa mara a y'i da don ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ayiwa i b'a ye k'a fɔ waati tɛmɛlenw na walima an bɛ waati min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la jamana a ye juru kɛ ka juru olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara a ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni na kɛ gɛlɛya de ye gɛlɛya min na a bɛ na tila ka bin an ka jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan o koma o kosɔn tuguni ayiwa musa mara a kɔni ye weleda kɛ ka hakili jagabɔ kɛ ayiwa k'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ fɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de bɛna ni dɛmɛ belebeleba ye ka ɲɛsin cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma min b'a to a latɛmɛ ko ɲuman o fɛnɛ o na se ka sabati a ko ni cɛmancɛla fanga ni ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ɲana k'an ka da la k'a fɔ hali fanga mun bɛna o kɔfɛ olu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni na ɲa nka ni cɛmancɛla fanga n'a tiɲɛna ni olu yɛrɛ kɔni binna an ka da la k'a fɔ ko jamana ale yɛrɛ de kɔni binna ko ye nka min ye fasiri sɛbɛnba ye a kɔni ye a yira k'a fɔ musa mara kɔni ale bɛ nin taa ni ka sigi min yɛrɛ kɔni fɛnɛ la e ko musa mara ale mago t'a la wa min ye ka se ka i jɔ cɛmancɛla fanga maaw minnu bɛ nin nɔ bi ka se ka i jɔ olu jɔyɔrɔ la wa a ka ja n'an ko k'an b'a fɔ faamuyacogo yɛrɛ kɔni ɲuman na ni cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni banna musa mara ale kɔni ɲɛma a yɛrɛ la jamana maraba yɛrɛ kɔni fɛnɛ la nka min ye fasiri sɛbɛnba ye kɔni y'a yira k'a fɔ o hakilina ani o faamuya min bɛ musa mara la ka ale yɛrɛ kɔni ale dalen t'o la dɛ k'a fɔ ne ninnu bɔra yen ko musa mara de nasigi ɲininkali tɔ min o kɔni o tengulen bɛ yen nɔ adama mayimuna dunbiya nin ye ale tɔgɔla sɛbɛn ye an ye min salo ka bɔ soir de bamako ale kɔnɔna la adama n'an ye soir de bamako ka ale bila ana an tɛgɛ da min ye indicateur du renouveau kan min ye o dɔgɔtɔrɔ umaru mariko ale kɔni a bɛ bolila o a bɛ boli i b'a ye k'a fɔ bamananw ka kuma don ayiwa ko cɛya kɔni o de ye ayiwa n bɛ boli nka f'i ka sigi kuma ka se ka o dɔn i yɛrɛ la ma bɛnkɛ dɔgɔya ma bɛnkɛ nɛni i b'a ye bamananw olu ka ndalen don adama n y'a fɔ nin fɔcogo la nka ni maa min kɔni ye a mɛn da adama ko n ye n bɛnkɛ dɔgɔya ayiwa ma kɔni n t'a fɔ ko n ma yafa a tigilama ma dɛ nka n b'a ɲini u fɛ u kana ni nin bɛnkɛ ka se ka o yɛrɛ kɔni bila ɲɔgɔn na nka bi an bɛ waati min na hali n'o y'a sɔrɔ kuma dɔ la ni bɛnkɛ yɛrɛ an hakilina n'a kunkilennaw olu yɛrɛ kɔni tɛ kelen ye bamananw ka kuma don ayiwa ko ayiwa min ye tiɲɛ ye hali n'a bɛ ɲɛ ci adama ayiwa ko an k'a fɔ ayiwa n terikɛ ɲuman ko ni tiɲɛ kɛra bandigi ye ko kamalenkɔrɔ k'i kan ka kunu k'i sigi n'a ye dɔgɔtɔrɔ umaru mariko bi an bɛ waati min na min ye dɔnsen kelen o yɛrɛ kɔni o tɛ a la
dɔgɔtɔrɔ umaru mariku bi ale yɛrɛ kɔni ta kɛra min ye cɛmancɛla fanga ye olu yɛrɛ kɔni kɛra ne sinɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ayiwa dɔgɔtɔrɔ umaru mariku ale yɛrɛ kɔni ta yɛrɛ kɔni kɛra ɲuman a tɛ bɔ n da kɔnɔ bilen ka fɔ cɛmancɛla fanga olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma bi an bɛ waati min na nanzaraw olu ka siyɛn dɔ kɔni bɛ yen ayiwa o ye ɲininkali kɛ dɔgɔtɔrɔ umaru mariku la i b'a ye k'a fɔ min ye ɲininkali in ye e ko a ma kɛ kɔnɔwari jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan wa dɔgɔtɔrɔ umaru mariku bi an bɛ waati min na e ko ale yɛrɛ t'a fɛ ka i yɛrɛ kɛ min ye jamana in jugu ayiwa olu lafasabaga yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye wa ayiwa umaru mariku a ye min ye ayiwa mamurutilenw ko olu k'u wele ani jamana in politikimaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni wele ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka fara ɲɔgɔn kan ayiwa min ye kuma ɲɔgɔnya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min b'a to ko bɛn o na se ka sabati cogoya min na mali yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la a ko bi an bɛ waati min na bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn min ye dɔgɔtɔrɔ umaru mariku a ka fanga ɲinitɔn ayiwa olu kɔni ni jamana yɛrɛ kɔni bɛ kiiriso yɛrɛ kɔni fɛnɛ la min bɛ tali kɛ fanga ɲinitɔn ye ale yɛrɛ kɔni cili la nka o ma dɔgɔtɔrɔ umaru mariku ayiwa ale kɔni bali ayiwa min ni o ye a hakilina ye ka se ka o yɛrɛ kɔni ko o dayirimanya o de ye ka se ka i tɛgɛ jɔ cɛmancɛla fanga o yɛrɛ kɔni fɛnɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛma kolonɛli asimi goyita ale ni a jɔw fo ka taa se dɔgɔtɔrɔ sogɛli kɔgɔla mayiga ma fo ka taa se m5 rp a maaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ma dɔgɔtɔrɔ umaru mariku ayiwa ale kɔni ye a yira k'a fɔ bi min ye jamana marabaaw ye olu kɔni kelen bɛ ka fagali jugu ale ni kɛlɛ jugu ka se ka u don min ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la mouvement armé signataire de l'accord d'Alger ni o ye banbaci minnu y'u tɛgɛ bila Algérie sɛbɛn yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a ko bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ jamana marabaaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la u kelen bɛ ka olu groupe ninnu o ye banbaciw ye ka se ka olu kɔni kɛ jamana yɛrɛ kɔni jugu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ayiwa bi dɔgɔtɔrɔ umaru mariku ale kɔni y'a yira k'a fɔ min ye dɛmɛ o kɔni o bɛ ta ka ɲɛsin ayiwa min ye banbaci minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ kidali ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma dɔgɔtɔrɔ umaru mariku ale kɔni ye a fɔ tuguni ko aw m'a ye kidali ayiwa min ye a minɛ don yɛrɛ kɔni fɛnɛ la min ye kisɛma ci mugu yɛrɛ kɔni ma fili ayiwa bari ka d'a kan dɔgɔtɔrɔ umaru mariku y'a yira k'a fɔ ayiwa ko jamanadenw min ye kidalikaw ye ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ka min ye dugu k'a to mali fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni bolo ayiwa dɔgɔtɔrɔ umaru mariku ayiwa i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɛ a yira k'a fɔ ko min ye banbaciw ye u bɛɛ lajɛlen kɔni bɔlen kɔ ka dugu yɛrɛ kɔni k'a to min ye ayiwa mali fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bolo ayiwa bi an bɛ waati min na a bɛ jalaki yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta ka ɲɛsin mali fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ayiwa a ka ja mali marabaaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma a ko bi min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'i da don ayiwa sababu min yɛrɛ kɔni kɛra ale yɛrɛ kɔni ɲinini ye ka bɔ an ka jamana yɛrɛ kɔni sababu min kɛra ni a ɲinini yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye fanga yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ ni ale yɛrɛ kɔni y'i dogo ka bɔ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni o de bɛ tali kɛ ayiwa mura ayiwa a kibaruya kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan min ye fanga ɲinitɔ min bɛ ko adema olu ye lajɛ min yɛrɛ kɔni kɛ o lajɛ kɛnɛ kan dɔgɔtɔrɔ umaru mariku ale yɛrɛ kɔni ye min ye kuma fɔ kuma min ayiwa n'a bɛ kɛ duguci kuma ye kuma min n'a a kɛra kuma ye n'a a porokotora a nɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ayiwa o kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye jamana marabaaw olu ko dɔgɔtɔrɔ umaru mariku k'a ɲini ka tɛgɛ d'a kan ayiwa a ye nin fɔ ni hakilina ni kungilenna min kɔni fɛnɛ ye a na se ka ɲininka cogoya min na dɔgɔtɔrɔ umaru mariku ko ayiwa o min ni ale yɛrɛ kɔni y'o fɔ ayiwa kɛ bilala ale kɔ kɛ min bilala ale kɔ ale kɔni ye i dogo jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la tile 40 a y'o kɛ ale bɛ duw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa a bɛ dogow ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa fɔ ka ale y'i yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na ka bɔ jamana yɛrɛ kɔni kɔ kan ayiwa dɔgɔtɔrɔ umaru mariku ayiwa a taalen kɔ jamana yɛrɛ kɔni kɔ kan tuguni ayiwa min ye nanzaraw ye olu kɔni ye ɲininkali k'a la a ka ɲininkali ninnu kɔni sen fɛ tuguni i b'a ye k'a fɔ a kɔni bɛ i tɛgɛ jɔ jamana a marabaaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ka yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni b'a la ka jamanadenw ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni da yɛrɛ kɔni fɛnɛ sigi ayiwa olu b'a la ka fagali jugu ka se ka o ta k'o ɲɛsin jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma dɔgɔtɔrɔ umaru mariku ayiwa i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na a ka fanga ɲinitɔn o kɔni ni jamana yɛrɛ kɔni bɛ kiiriso la o ma dɔgɔtɔrɔ umaru mariku ka se ka ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bila min ye ka se ka delili yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ nka dɔgɔtɔrɔ umaru mariku halisa a bɛ kuma fɔ kuma min ayiwa ni o ye kuma porokotolenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min bɛ se ka jamana yɛrɛ kɔni tɔ pujunu ale yɛrɛ kɔni kama fo ka taa se a ka fanga ɲinitɔn ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kama nka bi an bɛ waati min na yanni dɔgɔtɔrɔ umaru mariku ale yɛrɛ kɔni kan na jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kalo kura min ye commune 1 tribunal kɔni
kɔni fɛnɛ la a ka fanga ɲini tɔn ani jamana kiiri tigilamɔgɔw olu na sɔn a ɲɔgɔn na yaasa ka se ka min ye ni fanga ɲini tɔn ayiwa a na to yen walima a na ci bɔgɔbɔgɔ ayiwa ka se ka o kuma ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɔ pasiri sɛbɛnna seyidu jara fɛ an ye min salo ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔna la adama an tɛna ayiwa kuma yɛrɛ kɔni janya tuguni caman yɛrɛ kɔni kɛra la bi an bɛ waati min na ayiwa min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fasiri yɛrɛ kɔni fɛnɛ la nka an bɛ a da tuguni ivoiriyɛnw olu ka gouvernement kɔni ye a yira k'a fɔ kalo 6 adama ko min ye logo k'a tɛ bɔ bilen Côte d'Ivoire jamana kan fo ka taa se min ye bananku ani cɛkɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ayiwa adama logo ka di anw minnu ye an tɛna namasa ayiwa logo bɛ sɛnɛ yɛrɛ fɛ yen sisan ɲakili b'a la adama an yɛrɛ taara dɔ ka foro la ka taa ka reportage kɛ alors ale yɛrɛ logoba a ye a sɛnɛ n yɛrɛ y'a ye ayiwa n yɛrɛ ye n ka caméraw jɔ a kan ayiwa a imagew n nana n'u ye fɛnɛ Côte d'Ivoire juguya kan tɛ min ye a bamananw ka kuma don ko ni ala ye da dɔ tugun a bɛ da dɔ de fɛnɛ yɛlɛn siga foyi tɛ nin kuma in na wa a kamalen ka foro fɛnɛ kɔnɔna la adama min ye fɛn fɛnɛ min ye bananku ye bananku ɲuman o de kɔni bɛ a kɔnɔ n'i y'a mɛn cɛkɛ bananku tɛ ayiwa adama ni wɔrɔw n'u y'u ka da kɔni tɔgɔ kalo 6 ka da tugun kalo 6 cɛkɛ tɛ bɔ logo tɛ bɔ bananku yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ bɔ ayiwa anw na an wakiliw kɛ an yɛrɛ ka sɛnɛkɛlaw olu bɛ mun sɛnɛ yan nɔ dugu in a bɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i bɛ taa kangaba kure mali sira la kɛlɛ de tɛ yanni bɔn kɛlɛ tɛ mais a kɛ to bɔ la sibi dugu in ye sibi de adama i ni ce i ni baraji adama nin hakili lajigi dugu in na sibi ayiwa an bɛ min ye kamalen yɛrɛ min yɛrɛ kɔni ye baara kɛ sababu bɔra an yɛrɛ kɔni kɔrɔkɛ la ni o bɛ tali kɛ honorable Kasim Kane ale kɛra sababu ye comme ani min ni ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an taara ni ka taa ni forotigi yɛrɛ foro in lajɛ forotigi yɛrɛ kɔni de ye Asiko Fari ye Asiko Fari yɛrɛ an bɛ a yɛrɛ fɛnɛ fo ka a waleɲuman dɔn bɛ cɛsiri min na yarabi halisa ala ka fanga di an ma adama an b'a bila an nɔ bi o tɛ wasalamu